Ka foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye dan tɛ foli min na Planet Sport TV Mali o filɛli la bi an bɛna kuma éliminatoire Coupe du Monde Qatar 2022 Confédération africaine de football ale ka zone kanana na tile 5nan ani tile 6nan o ndolati hokumu kɔnɔna la ka kɛɲɛ n'o ye Mohamed Magasoba i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na ale ye Mali ka cɛden 26 tɔgɔ di vendredi novembre kalo tile 5 san 2021 Fédération malienne de football siège la o kun kɔnɔna la an bɛna o kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen di aw ma ni émission spéciale in kɔnɔna la o la an bɛna an sɔnni sigi Mali ale ni Rwanda ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan novembre kalo tile 11 ani Mali ale ni Uganda ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun bolodalen don novembre kalo tile 14 san 2021 aw danse an ka émission spéciale o kɛnɛ kan baara fɔlɔ o bɛna kɛ mun ye bamananw ko ten ko mɛn dan ye mɛn tigila ye Mohamed Magasoba a ye cɛden 26 min tɔgɔ di an ka jɛ an k'o lajɛ fɔlɔ. Djigui Diarra, Young Africa, Bosso Ibrahim Moukoro, Tepe Mazembe, Mohamed Niaré, Stade Malien, Ismail Diawara, Molmou, Amari Traoré, Reims, Falaï Sako, Guimarães, Charles Blomba Traoré, FC Nantes, Mamadou Fofana, Amiens, Boubacar Kiki Kouyaté, Metz, Senou Koulibaly, Dijon, Moussa Sissako, Standard de Liège, pardon. Amadou Tanté, Stromkra, Djadje Samasebou, Offenheim, Chef de Bourré, Lens, Amadou Aïdara, Red Bull Leipzig, Mohamed Kamara, Red Bull Salzbourg, Adama Traoré, Hatay Sport, Alou Dieng, Alali, Kwame Gessan, Foy, Moussa Djenepo, Southampton, Moussa Doumbia, Reims, Adama Traoré, Tiraspol, Ibrahima Koné, Salzbourg, El Bilal Touré, Reims, Lassinem, Senaïbo, Ajoster, Khalifa Koulibaly, FC Nantes. Son nombre de 26. Merci. Ayiwa i n'a fɔ a y'a lakɔlɔsi an tun y'aw lasɛmɛ Planet Sport TV Mali sanfɛ a ka fɔ yɛlɛmaniba tɛna se ka don groupe la ka da mun kan Mohamed Magasoba a b'a la ka équipe kura sɔrɔ dɔɔni dɔɔni équipe n'o bɛ kan ka maaw jigifa dɔɔni dɔɔni hali n'a sɔrɔla halisa baara tɔ bɛɛ o kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ liste in kanna na Amadou Dante ale ye latéral gauche mun formé la Yele Olympique la donc ale bɛ ballon tan Sturm Graz nin waati la Autriche kɔnɔna la ale dɔrɔn de ye mɔgɔ ye mun ma deli ka wele fefewu liste in sanfɛla la sinon a tɔ 25 a bɛɛ lajɛlen delila ka na o siratigɛ la journaliste sportifu ani gɛrɛla dɔw la k'u fana ka hakilila dɔn olu ye liste ɲɛ cogo di o ye mun f'a kan an k'o lajɛ. Ne hakilila yɛlɛmaba tɛ min ye liste in na ten kosɛbɛ El Bilal ale kun wele no min match dɔn na donc ale banana ka bɛn n'o ye au temps kɔnɔna la min Ibrahim Koné ale y'i confirmé donc maintenant est-ce que choix ko tɛna k'a la min ɲɛfɛ yen nɔ donc min ye entre Ibrahima et El Bilal donc nka o bɛɛ bɛ ale ka choix ko de bolo déjà kaban kelen kɔni y'a se k'a yɛrɛ confirmé donc match 2 ɲɔgɔn min 4 bi ɲɔgɔn cela veut dire que donc confirmation tɛ tɛmɛ o kan donc match kelen min 30 sera k'o don la donc ensuite n'i ye kɔfɛla jateminɛ fɛnɛ k'a lajɛ donc Amari ni Falaye ni fɛn Kiki c'est-à-dire que depuis éliminatoire daminɛ déjà kaban donc o y'a ka équipe minnu bɛ jouer kɔfɛ depuis CAN min kɛra min Égypte n'i y'a jateminɛ olu caman bɛ jouer ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ la yen nɔ ka na se fo milieu ma donc je trouve que min ye yɛlɛmaba tɛ a la ten kosɛbɛ nka mais n'i ye jateminɛ kɛ min ye match in nafa ka bon kosɛbɛ parce que Mali ka qualification ka taa min ye dernier tour la min ye Coupe du Monde na donc o bɛ sɔrɔ nin match fɛnɛ fɛ o bɛ sɔrɔ nin fɛ sira mun kan donc fo f'an ka lajɛ ka match ninnu gagner
donc an ka match nu gagné défaite an na défaite kala parce que an mu ma encore 2 points de ba anol ñon ci anol be mi on sur mes dernière journée là donc clé sabar be mi match ñon ci ni a dernière ma hakilna nin ka foko aka nga ke cugumna mais jamana kan ki joa jorola ni match na jamana bi joa jorola cugudi match be ban rom na wa sur mi avion spécial jolendo no donc o be do mi avion spécial kono akrami Conakry o akrami akadire Maroc donc avion muta directement kana no ino donc causa ko to mi avion tremene fe on ka foko kla kana donc ça observe mi problème de reposer là donc on hakina ko yodi u kala je ka avion krenkrene ta donc avion krenkrene to jigi u clarom na dro kla ka sigintu ngona parce que clé ça va ko la yoro ka janyo ngona non sur en krefe dugundo o bela jelem se ga fam mais yoro ka janyo ngona yoro jan fene observe ka jomi balontana nunu fene ka donc kala je mi état ki jo a jorolo o fam flola donc on fédération donc on encadreur u bela jelem ga communiquer donc pour que moi ça me se ka tammi dernier tour qualificatif la chugum na mi coupe du monde o keneka conseil flo o masi de jour ni la kala de ligue fena ka foko fem flo parce que ni a jatem ni a 99,99% be ballon d'encore ka donc bebe mu coupe du monde na fa donc o le be flo ka image flo ira o le be flo ko image ira donc cela veut dire que quand ka donc enjeu mu na be no nu ga image ira ka donc en quel sera ka mal qualifier a chef flo la ka coupe du monde senior là donc a kan o le re flo ma donc a teta mu fem ko concentration go tike di nyoma donc ko na 10 millions ko na furufuru nyongo ko do ko mi enjeu mbala a flo olu de flo nafa flo me sur la olu de flo parce que nous wa qualification sur ta coupe du monde na do be fra wire valeur kan même ko club la u to nyom no me no do be fra u ka kuma photo ne fe ngo ba don donc o fene dona mi grand fene ka tour kon la sisan no donc mo o la dil kan no re lo o le kan ka nyini surtout le capitaine donc Amari donc bibina donc aller refne a mona donc ambaye 11 type la kalo ko ba avec mi français qui vous fait kon la donc cela veut dire que anato waka modon kata mais problème mi ure ka do ka conscience ta ka donc a foku ka ngase ka se romna u ko kata mu coupe du monde keneka parce que a chama ni a jetem ne a 99% coupe du monde kade ke comme nous kade ke junior ke donc cela veut dire que ka ngamu ni sisano au senior de so confirmation ko ngase ka confirmer mi coupe du monde senior o de keneka bon ne ka akilina ye min ye lisi sanfɛ an bɛ se k'a fɔ lisi min bɔra yɛlɛmaba ma don a la ka da kan mɔgɔ kura kelen de b'a la an bɛ se ka min fɔ n'i ye camancɛ ta k'a lajɛ mɔgɔ kɔrɔ ninnu de bɛ yen nɔ n'i ye milieu fana n'i ye kɔfɛla fana ta k'a lajɛ o mɔgɔ kɔrɔ kelen ninnu de bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ yɛlɛmaba kɔni ma don lisi in ko la mais an kɔni bɛ se ka dugawu kɛ fɛn min ye match in kɔni a ka gɛlɛn mais an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Makasubaga ni sélection ye Ala ka a ɲa a bolo sinon an kɔni ɲɛ tɛ yɛlɛmaba la lisi in ko la match fila in kɔni a kɔni a ka gɛlɛn mais ni Ala ye se k'a ɲɛ a bɛ se ka nɔgɔya an bolo sinon kɔni match in fila ne kɔni ɲɛ b'a fila la cogo min a ka gɛlɛn. ale nɔ la an bɛ sebaaya sɔrɔ ka d'a kan an bɛ se k'a fɔ yɛlɛma ma don lisi in na o yɛlɛma kɔni ma don lisi la mais an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Ala ka jɔyɔrɔ ɲuman di Mali ma ni match in kɔnɔna la. bon an bɛ se k'a fɔ fɔlɔ ka i fo Yakuba ka ka groupe maa bɛɛ fo ka Planète Sport an bɛ se k'a fɔ ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo donc d'abord Mohamed Makasuba a ka lisi n'i y'a jateminɛ an bɛ se k'a fɔ lisi ne bolo ne ka hakilina na lisi a ka ɲi parce que ni ye Mohamed Makasuba depuis a nana équipe nationale in kunna a bɛ ka baara kɛ ni jeunesse dɔ de ye yɛlɛmaba tɛ équipe la ten donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka ye danaya mun dali mun kɛ denmisɛnninw kan ko danaya minɛ bɛ fa d'abord n'i ye jɔkɔlɔsibaw ta k'a jateminɛ an b'a ye yɛlɛmaba foyi tɛ yen surtout que a ye Adama Keita a ye o falen Mohamed Ɲare la donc o ye performance ko ale na yɔrɔ ye défenseur fana la kinibolo enfant ni numanbolo enfant bi a ye mɔgɔ wele a bɛɛ titulaire indiscutable ye u ka tɔn fanfɛla na Charles Traoré ka taa bila Amari Traoré ni Falaye Sakow la donc an bɛ se k'a fɔ ninnu bɛɛ bɛ jouer mais défenseur axial la Yakuba ne b'a fɔ problème dɔɔni bɛ yen parce que an ka défenseur axial mun bɛ yen n'o bɛ Boubacar Kiki Kuyate Mamadou Fofana Nojo Senu Kulubali ale ni Moussa Sissako Standard de Liège la n'ale ye ni y'ale ka sélection siɲɛ filanan ye an bɛ se k'a fɔ choix des hommes ko souvent a bɛ na Makasuba la an bɛ se k'a fɔ de a ka hakili to o yɔrɔ la a bɛ to ka Falaye Sako ale mun ye défenseur latéraux ye a bɛ to ka na bila axe kɔnɔna na surtout que défenseur axial ko problème tɛ yen caman bɛ yen nɔ olu bɛ yen axial la mun bɛ se ka axial jouer n'u ka métier don donc a ka olu jouer o place la
ne bɛ se ka mun fɔ camancɛ yan fan fɛ mais n'i ye milieu jateminɛ vraiment Mali milieu la bi ne ma se k'a fɔ Afrique kɔnɔna na k'i bɛ se ka Mali dominer milieu yan fan fɛ potentiel mun bɛ an bolo bi donc o fɛn tɛ se ka fɔ o la bon n'i ye kinibolo fan ni numanbolo fan lajɛ flanc couleurs la donc an bɛ se k'a fɔ satisfaction belebele bɛ n'o ye Musa tɔgɔ fila Jɛnɛpu ani Musa Dunbiya ka fara Adama Traoré Malouda kan mun bi na Mali la a bɛ ka performance ɲuman kɛ hali Ligue des Champions o don na a ye bi ɲumanba sɔrɔ ka don donc o b'a jira k'a fɔ Mali fana couleur niveau la problème ba tɛ donc n'an ye attaque o jateminɛ donc an bɛ se k'a fɔ Lassina Sinayogo n'a fana bɛ ka jouer Ajax la bi aujourd'hui week-end fana la a ye bi don a ye bi min don a fisayara a ma kosɛbɛ a fana ka intégration équipe nationale la an bɛ se k'a fɔ a ma se ka bi don fɔlɔ mais an bɛ se k'a fɔ a ɲɛna bolo El Bilali fana a kun banalen don a fana bɛ ka n'ale dɔɔni ka fara Kalifa Kulubali kan donc en tout cas ninnu bɛɛ ye satisfaction ye bi ne bɛ se ka mun fɔ liste in kan an ka da liste in na an ka da denmisɛnnin ninnu na ninnu bɛ se ka mun ye victoire di Mali ma surtout que u bɛ ka n'a ka ballontan fila min n'o kɛ n'o ye 5e journée ni 6e journée ne bɛ se k'a fɔ Mali an bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a la gɛlɛya dɔw b'a la o ye planning niveau ye donc n'o ye terrain kɔfɛlan ye donc o bɛ dépend FIFA ale ka cogoyaw la donc en tout cas denmisɛnnin mun bɛ yen nɔ Yakuba ne bɛ se k'a fɔ ninnu bɛ se ka sebaya di Mali ma. tɔgɔ dili o ye fédération président ka droit de an supporteriw ne bɛ an supporteriw de tɔgɔ la liste ni problème foyi t'a la an b'a approuvé ne bɛ profiter fɔ micro la yan'an ka taa match dɔ in na ne ye critique dɔw kɛ k'a fɔ Magasuba ye k'a fɔ an tɛ bi don an cɛ tun gɛlɛyara parce que a coach tun b'a faamu an taalen a bi duuru dɔn kɛlɛ banna an bɛ min ɲini journaliste fɛ an bɛɛ ka jɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ballontan minnu bɛ to ka kɛ kɔfɛ anw ma gɛlɛyaba de don parce que ne kelen de bɛ taa supporter tɔw olu ka taali ka gɛlɛn an ka fɛɛrɛ kɛ gouvernement équipe min b'an bolo bi équipe ɲumanba dɔ n bɛ profiter k'a fɔ an ka grand président ye le président Assimi comme quoi que n'an taara coupe du monde na bi a bɛ k'ale tile de la ni Ala sɔnna premier ministre b'o la ministre des sports la Baviye b'o la maintenant u k'u hakili to nin denmisɛn ninnu na a mana k'u ka prime ko ye a mana k'an ka hébergement ko ye ni équipe ɲuman bɛ mɔgɔw bolo tuma o tuma y'a ladila tuma de ye denmisɛnnin minnu bɛ Mali bolo u bɛ ballon ta hali u t'u miiri u kan ka encourager mais profiter k'a fɔ journaliste ye ballon tan ɲɛmɔgɔba de ye aw ye anw supporteriw ni journaliste ni y'anw bɔ ballon tan na foyi t'a la bilen an ka jɛ k'a fɔ an ka jamana ye ko ni Ala sɔnna équipe min b'an bolo coupe du monde équipe de coupe d'Afrique équipe de don mais bamanankan na ballon tan tɛ ballon tan don ye a bɛ labɛn de ni Ala sɔnna n b'a ɲini an ka bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye u bɛ kɛlɛ mun na u k'u ka baara kɛ an minnu bɛ ballon tan supportera la n bɛ kuma journaliste tɔgɔ la parce que n b'aw jɔyɔrɔ dɔn an tɛ mɔgɔ si ka éloge kɛ an bɛɛ ka jɛ sa Mali ka taa coupe du monde na parce que avantage bɔ b'an bolo an n'an kɛrɛfɛ dugu dɔw tɛ kelen ye ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ dugu dɔw bɛ yen olu bɛ taa ka t'u yaala de nin denmisɛnninw bɛ taa coupe du monde na u bɛ surprise kɛ coupe d'Afrique sera ka ban n b'a ɲini supporteriw bɛɛ fɛ an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka taa Cameroun Yaoundé 1 ma ɲɛ anw bolo o y'a sɔrɔ anw tɛ yen Yaoundé 2 kɛra kɔsɛbɛ na denmisɛnninw ye duloki ɲigi Ala m'a ɲɛ Yaoundé 3 anw tɛ taa ka taa jamana wari tiɲɛ dɛ Cameroun dɛ an y'a fɔ joueurs ye wari minnu bɛ ka don ballon tan na bi olu kan ka kɛ ka siraw de dilan ka jɛ ka muso jiginyɔrɔw dilan n'i y'a ye aw ni autorité bɛɛ b'o ta k'o don ballon tan na ça veut dire quelque part ballon tan ye priorité ba de ye o priorité kɔnɔna na an ka ɲini bɛɛ fɛ an ka violence to yen n b'a ɲini Kidal supporteriw fɛ ka ɲini Karta supporteriw fɛ k'u ka dugawu kɛ an bɛ taa Rwanda an bɛ gagner c'est nous na ne y'a fɔ mɔgɔw ye k'an bɛ gagner u ye kuma caman fɔ 3 points t'an jɛ de 6 points de b'an jɛ Magasuba an y'a fɔ a ye anw teri tɛ an jugu tɛ entraîneur fɛn fɛn mana na équipe nationale kunna an bɛ victoire de nɔfɛ a bɛ victoire a bɛ lancer mun na Ala ka lancer ɲa ka d'an ma. Mali degene karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛ bɛ match fila in na cogo di Mohamed Magasuba a ye laseli min k'o kan an k'o fana lajɛ. An bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan denmisɛnnin ni maakɔrɔba vraiment équipe nationale sera niveau min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri de y'a to équipe nationale bɛ niveau in na malgré que an ka jamana bɛ difficulté la mais an bɛ toujours an bɛ sanfɛ o ye jamana ka effort de ye an b'o de ɲini an ka continuer k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka équipe nationale di ɲɔgɔn ma titi
ka lase yɔrɔ la min an bɛɛ lajɛlen bɛ nimisi wasa yɔrɔ min. Alors ni match fila minnu filɛ nin ye match gɛlɛmanba de don. Gɛlɛman yɔrɔ ye jumɛn ye? Ani Rwanda bɛ jouer an bɛ yɛlɛ sanfɛ. Sanfɛla don fiɲɛ tɛ yen. O kɔrɔ athlète tɛna se ka boli ka ɲa, a tɛna se ka pan ka ɲa, hali ka ballon yɛrɛ tire jɔ kɔnɔ tuma dɔ la ko nafili bɛna a la tuma dɔ la parce que nɛnɛkili degunnen de bɛ jouer yen. Donc o de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye. Mɔgɔ t'o jateminɛ mais ka n'u kɔ tirage la Uganda an ni pays de sanfɛ mɔgɔw de bɛnna dɔrɔn ne y'a fɔ ko vraiment peut-être dɔ ka taa ka interview fɔlɔ lajɛ ko a ko problème b'a bolo mais maintenant an bɛ k'o problème an bɛ solution de ɲini o la sisan. O de la ni match fila ninnu match gɛlɛmanba surtout programmation fana kɛra cogo min k'a kɛ le 11 et le 14 c'est-à-dire k'u gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na o tɛ anw avantage o parce que an bɛ yɛlɛ sanfɛ an bɛ tila ka jigin an tɛ récupération sɔrɔ ani sanfɛ mɔgɔ de bɛna jouer yɛrɛ ale dun bɛ jigin duguma ni dun jiginna dɔ bɛ fara i ka fiɲɛ de kan tuguni i y'a faamu donc gɛlɛya yɔrɔ y'o de ye o gɛlɛya yɔrɔ ye de ye donc o la an ye fɛɛrɛ siri min b'a to attitude an bɛ se ka a fɛ atelier cogo min an b'a fɛ ka taa le 8 an kɔni staff an bɛ se mais an b'a fɛ joueur ka se le 9 pour que u kana tile saba da parce que n'o tile saba da effet d'attitude bɛ jouer kan u tɛna se ka ballon ta donc an ye fɛn fana kɛ n'an tilala match la dɔrɔn an b'a ka décrassage n'an ka entraînement kɛ n'an tilala dɔrɔn directement aéroport an bɛ don avion kɔnɔ an bɛ jigin an bɛ bɔ sanfɛla la ka jigin pour que an ka se ka récupération kɛ ka hali n'a ma ɲa san na dɔ fisaya kɔni n'an tora yen i y'a faamu pour parce que tile fila tile saba dɔrɔn de b'a bolo pour que ka match filanan jouer anw ka programmation an vient le 16 de kɛ mais FIFA ka programmation na FIFA de y'a kɛ le 14 ye donc o de an ye fɛɛrɛ min sigi o ye pour que an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min. Donc on veut l'heure de match c'est 16h GMT, 9 pour 17h c'était l'heure de chose mais 16h GMT. Ok. O kɛrɛfɛ an bɛ se k'a fɔ susi fitinin dɔ bɛ yen nɔ o ye Mali ka tile 6nan o ntolantan bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn fan filɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan o ma ɲɛdɔn ka da mun kan Conakry bɛ ka fɔ en même temps Agadir bɛ ka fɔ n'o ye Maroc ani Guinée donc o siratigɛ la Mohamed Magasuba ɲininkali sɛmɛla yɛrɛ la donc ale ye mun fɔ an k'an sɔnni sigi o k'an k'o lajɛ. Bon vraiment ne kɔni bɛ en attendant officiellement FIFA ka lettre sinon explication tɛ ne bolo yɛrɛ la décision bɔra a ma bɔ an na parce que normalement équipe nationale bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ de jɔyɔrɔ pourquoi parce que fɛn dɔ b'a la hali ni ye décideur ye normalement technicien kan ka ɲininka fɛn dɔ la pour que avantage n'a inconvénient mun ye an k'a dɔn n'i y'a ye a bɛ comme avion boli la avion ye ta ye e b'a fɛ ka taa jigin Conakry un exemple mais avion pilote de b'a f'i ye nin sira in de ka ɲi nin sira man ɲi ale de b'o sira in dɔn o ko ne dan ye ka taa dɔrɔn i ka se bon mais i tɛ se ka kɛ en même temps ka kɛ avion ɲɛmɔgɔ ye avion ye ta ye ka taa k'a fɔ i bɛ pilotiya fana kɛ quoi o de man ɲi donc il faut que franchement an ka ɲɔgɔn lamɛn parce que jamana ko de don Mali bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min an bɛɛ bɛ bolo aw de don bon non a gɛlɛya bɛ se ka kɛ jumɛn ni match taara kɛ Laginɛ voilà gɛlɛya yɔrɔ ye terrain ko ye Laginɛ pelouse bɛɛ y'a dɔn pelouse man tɛ stade bɔra yen dɔrɔn o b'a ɲɛfɔ aw ye et puis san bɛ na tuma min na donc anw dun ka ballon tan in an bɛ ballon min ta naturellement malien an ka physionomie de y'aw kɛ quoi sahélien do an ye on n'est pas entre joueurs de combat entre joueurs de duel malien technicité de bɛ malien na technicité dun bɛ o ye ka ballon tan duguma ni pelouse ma ye bɛ ballon tan duguma cogo di donc il sera obligé ka ballon janw fili ou bien ka passe kolon kɛ bon chaque fois que i bɛ passe kolon kɛ adversaire fana a b'a avantage quoi donc surtout anglophone olu ka ballon bɛ fanga de kan bɛɛ n'i ka nature de don koyi force bɛ olu la fanga b'u la boli ka d'u ye kan ka porte ka d'u ye duel ka d'u ye
Donc au terrain sugu olu de avantage parce que olu ka balotan de o sira in de kan. Bon n'i y'a ye an bɔra girifu caman na an ye équipe caman dɛrɛ parce que terrain ɲuman de don an bɛ jouer an b'an ka ballon ta mais n'an taara terrain kan an tɛ se ka ballon circuler yɔrɔ min n m'a fɔ an tɛ gagner dɛ mais a bɛ gɛlɛya an bolo parce que a bɛ na ni effort supplémentaire dɔ ye k'o fara an ka effort kan donc o de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye. N'i y'a ka kuma lajɛ o b'a yira k'a fɔ FIFA ka jaabi dɔ de ma kɔnɔni donc n'o nana concrètement match yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ min na o bɛ sɔrɔ ka dɔn conférence kɛyɔrɔ la o y'a sɔrɔ o jaabi ma bɔ. Mali degene karamɔgɔ y'a yira ka kuma la k'a fɔ match tun ka taa Maroc o de ka d'u ye ka da raison minnu kan olu ɲɛfɔ a y'a yira k'a fɔ Mali bɛ jeu min produit o ka ɲi kosɛbɛ a ka di terrain na kosɛbɛ ka d'a kan o pelouse ka ɲi en même temps o adaptelen don Mali ka style de jeu la donc o bɛ kɛ sababu ye an ka ndolatilaw bɛ se ka ballon sarada ka ɲɛ ka se ka u ka jeu imposer adversaire kunna n'a kɛra fan wɛrɛ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔɔni bɛ se ka y'a la donc a kun kɛra o ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Rwanda Mali ka kɛ ni tile 5nan balontan ye o bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 11 ma san 2021 o bɛ kɛ Kigali Rwanda faaba la Wulibali yɛrɛ la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Mali Uganda ndolatan tile 6nan hukumu kɔnɔna la o bolodalen don dimanche quand même dimanche novembre kalo tile 14 san 2021 a bɛ kɛ yɔrɔ min na fɔlɔ donc n'Ala sɔnna ma n'an y'o kibaruya cɛlen fɛnɛ sɔrɔ an b'o da an filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ɲan'o cɛ jɛkulutan in kɔnɔna la jɔyɔrɔ fɔlɔtigiw de bɛ qualifier ka taa tour laban na tirage au sort wɛrɛ bɛna kɛ ka ɲɛfɛmɔgɔw n'o ye premier ye k'olu bila ɲɔgɔn na u bɛ jouer aller retour o aller retour n'o banna jamana 5 mana se sɔrɔ olu bɛ taa Afrique jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde Qatar 2022 kɛnɛ kan an b'a deli Ala fɛ Ala ka Mali sɔrɔ o cɛla ka d'a kan o bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ ye an ka qualifier ka taa Coupe du Monde na c'est possible et n'an bɛɛ lajɛlen y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an nisɔndiyalen ye kibaruya ninnu lase aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ a ye toujours aw ka continuer aw ka abonner ka notification activer walasa n'an ye kibaruya bila yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔ la a k'an bɛn diɲɛ wagati bɛɛ ni masaba in sɔnna a ma ciao ciao.